CAF Awards farafinagun siranturonta ɲɛmayaso ka jansa belebelew do n'an ko Ballon d'Or k'u ɲɛsin siranturonta ma farafina ni san bɛ kun cɛ a bɛ di siranturontanaw ma minnu ka senkolaw bonyana ka tɛmɛ tɔw ta kan cɛ kunda ani muso kunda siranturontana min ka ciliw donta ɲɛna ka tɛmɛ bɛɛ ta kan san kɔnɔna na o bɛ jansa sɔrɔ o dɔrɔn tɛ farafina siranturontana denmisɛnnin min si ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɛɛ ta kan o bɛ jansa jɔkɔlɔsiba min ka senkola ɲɛna ka tɛmɛ bɛɛ ta kan ale bɛ jansa san degeli karamɔgɔ ka fara club kan n'o ye tɔnw ye o bɛɛ lajɛlen ɲuman o bɛ jansa san équipe nationale o bɛ jansa sɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna caman min ye ɲinan san 2024 kɛnɛ ye ka jɔnjɔn kofɔlen ninnu di o kɛnɛ bɛ sigi ntɛnɛn nata décembre kalo tile 16 san 2024 na Marrakech dugu la Maroc jamana kan a kɛnɛ sigili bɛ daminɛ ni nɛgɛ 18 dana gosira n'an ko temps universel o ye Mali heure ye a kɛnɛ kofɔlen kan farafina siranturontan maaba caman de bɛ u niyɔrɔ ta a la i n'a fɔ misali la siranturontana kɔrɔw minnu tɔgɔw ye kɔbaw ani babaw tigɛ olu bɛ ye kɛnɛ kan hakilina jiginna san 2023 salon min ye jansa sɔrɔ n'o ye Ballon d'Or ye cɛ kunda a ka senkola bonyana ka tɛmɛ siranturontanaw tɔ ta kan o kɛra Nigeria ka den Victor Osimhen ye a baden muso kunda min ka senkola bonyana ka tɛmɛ muso tɔ ta kan o kɛra Azizat Oshuala ye san 2023 degeli karamɔgɔ o kɛra Maroc ka den Walid Regragui ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kalaseli don